Juma zuli kalo kile mugan ani naani san 2000 ani mugan aw minnu bɛ kan filɛ nin waati na an bɛ aw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Mali politikiw gɛlɛyala halisa min ni o ye CEDEAO jamanakuntigi duuru olu tun bɛ an ka jamana kɔnɔ kunu alamisa don. Faransi kɛlɛkɛcɛ dɔ ni ale bɛ an ka jamana kɔnɔ lakana siratigiw la ko kunu ko ale ni tora mugu pɛrɛn dɔ la nin bɛna kɛ a ka bi kunnafoni bakurubaw ye. Aw bisimila an ka kunnafoni kɛnɛ kan. Mali politiko gɛlɛyaw la halisa kunu alamisa zuliye kalo kile mugan ani saba san 2000 ani mugan min o ye jamanakuntigi duuru CEDEAO tɔgɔ la olu tun bɛ an ka jamana kɔnɔ walasa kumaɲɔgɔnya bɛ se ka tɛmɛ halisa jamanakuntigi ani jɛkulu min ni a bɛ wele ko M5 RFP olu maaw ni ɲɔgɔn cɛ min ni o ye M5 RFP maaw ye ko olu lamɛnlen kɔ jamanakuntigiw y'a ɲini min ni o ye ka lajɛ balalen boloda CEDEAO tɔgɔ la min bɛna kɛ tɛnɛndon zuliye kalo kile mugan ani wolonwula san 2000 ani mugan lajɛ min senfɛ kumakan min ni olu dara o tulo ka Bamako kunu lasigiw senfɛ u bɛ se ka o da u ka jamanakuntigi tɔw bɛɛ lajɛlen tulo kan walasa u bɛ se ka bɛn kelen ma ni o ye sira min ni u kan ka taama walasa bɛn ani keleya u bɛ se ka don Mali politiko la cogoya min na ka yira la ko min ni o ye Niger ale ye jamanakuntigi ni o ye Mahamadu Isufu ye nin waati in na CEDEAO jamanakuntigi olu ka ɲamaya bɛ ale bolo ale ka laseliw senfɛ ko lamɛnliw kɛlen kɔ ko u ye kunnafoni di CEDEAO jamanakuntigi tɔw tulo kan olu ko u ka lajɛ balalen boloda walasa u bɛ se ka bɛn kelen ma cogoya min na min b'a to bɛn ni kɛlɛ u bɛ se ka don Mali jamana bɛɛ lajɛlen ani ɲɔgɔn cɛ ka yiraw la halisa ko CEDEAO ka fɔ la ko olu mana min ni o ye ka jamanakuntigi wulili ka o kuma sinsin ko o tɛ olu fɛla ye ka da kan ni a ma ɲɛ ko jamanakuntigi sigira jamanadenw de fɛ ko wajibiya don min ni o ye sigili san 5 ye ko a ka o waleya cogoya min na ko nka tuguni min ni o ye minisiri ɲɛma ye a ka kan a ka sagona minisiri ɲɛma sigi o ko bɛ se ka min sabati ko ye gouvernement min ni o kan ka sigi ko ka kɛ bɛɛjɛ gouvernement walasa bɛɛ bɛ se k'i sen don cogo min jamana mara baaraw la CEDEAO ka fɔ la halisa ko nin baara in de waleyali b'a to min ni bɛn ani keleya bɛ don jamana kɔnɔ cogoya min na min ni o ye Imam Mahmud Diko ye ale n'a ka tɔnden tɔw ni o ye M5 RFP maaw ye olu lamɛnlen kɔ olu ko ni u bɛ foli di min ni o ye jamanakuntigi minnu ni u bɔra u ka so ni ka na u da don Mali ka ko la ko nka olu ka faamuya cogoya la min ni o ye jamana ye a gɛlɛyara cogo cogo ko sigi ka fɔ jamanadenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko de bɛ se ka don ni bɛn ani kɛlɛ hakilina jigila sa min ni o ye CEDEAO olu tun ye ciden jɛkulu min bila ka na an ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na n'a ɲɛmaya tun bɛ Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ bolo Goodluck Jonathan ale ka fɔ la ko min ni o ye jamanakuntigi ka fanga laban ye ko o kan ka wajibiya min ni o ye bɛnkan gouvernement ye k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa k'o sigi ani min ye jamana sariya sunba a lafasa bulon k'o ka o mɔgɔw dafa walasa baaraw bɛ se ka kɛ cogo min teliya la. Toujours Sina Razafin Salima nin ye Faransi sanfɛ kɛlɛkɛcɛ dɔ ye min tora kunu kɛlɛ la Gosi ani Gao furancɛ la an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ ni laselen kɛra Faransi jamanakuntigi so ni a bɛ wele nazarakan na ko Élysée olu ye laseli min kɛ k'a yira ko nin sanfɛ kɛlɛkɛcɛ ko a tora kunu kɛlɛ la kɛlɛ min senfɛ a ka bolimafɛn o yɛlɛla mugu jugu dɔ sanfɛ min tun bɛ dugu jukɔrɔ min pɛrɛnnin kɛra sababu ye ni ka ale nin to kɛlɛ in na Élysée ka fɔ la halisa ko nin kɛlɛ kelen na min ni o ye kɛlɛkɛcɛ fila ye sɔrɔdasikɛ fila ko olu joginna nin waati in na ko u talen mɛn ni ka u bila Gao dɔgɔtɔrɔso la walasa dɛmɛ bɛ se ka don u fɛ cogo min dɔgɔtɔrɔw fɛ walasa maa ninnu bɛ se ka u ka kɛnɛya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u nakun ye min ye n'o ye ka mɔgɔjuguw kɛlɛ ni ka bɔ jamana kɔrɔyan fan fɛ u bɛ se ka o baaraw kɛ cogo min na kɛrɛ ani baden na teli. Ka yira la ko min ni o ye coronavirus ye fiɲɛbana ale kɛlen bɛ ka gɛlɛya caman don min ni o ye sɛnɛ ani baganmara kibaruyaw ye an ka jamana kɔnɔ Mali komi aw b'a kalama ale ye sɛnɛkɛ jamana ye min ni o ye Mali jamana kɔnɔ o sɔrɔ ni a bɛ wele nazarakan na ko PIB ale jɔyɔrɔ ye 100 o 100 40 o de bɛ baganmara ani sɛnɛ o bɛ olu bolo
min o ye jamanaden min mɛn nin baara ninnu kɛ sa n'i y'a sigi kɛmɛsirada o kɛmɛsirada i b'a sɔrɔ 80 ale ka baara de ye bagan mara walima sɛnɛ baaraw ye k'a yira la ko min ni o ye Afiriki Sahara ni o bɛ bɛn jamana woroduguyanfan fɛ Mali ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ samiyɛ tɛmɛnen na kɔrisɛnɛ siratigɛw la min o ye sumanjalan tɔw ye sa Mali ye o jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ Nigeriya jamana kɔ k'a yira o la ko Mali kɔnɔ dugukolo min bɛ yen ni o ye sɛnɛta ye o bɛ bɛn tari 43 ani buruburu 7 la nka an bɛ waati min na i n'a fɔ bi min sɛnɛnen bɛ jamana sɛnɛkɛlaw fɛ o ye tari 3 ani buruburu 2 ye nin waati in na k'a yira la ko walasa Mali a bɛ se ka a jɔyɔrɔ sɔrɔ halisa laɲiniw ye min ye o ye ɲina campagne kɔnɔna ye min ni o ye sɛnɛkɛfɛn tɔni ale ba 11,000,000 o de ɲininen bɛ sɛnɛkɛlaw fɛ fɛn min ni o ye kɔri ye sa ale ba 800 o de ɲininen don sɛnɛkɛlaw fɛ u ka se k'o waleya walasa Mali bɛ se ka a to a jɔyɔrɔ ninnu na k'a ɲini ko fɛn min ni o bɛ se ka o gɛlɛya o ye nin waati in na min o ye kɔriko ye nka Umaru Tambura ka fɔ la ni ale ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaaba ye a ko ɲina campagne ko gɛlɛya fosi ko o ma sɔrɔ a ko la nin waati in na nka min ni o ye Mali kɔriko yiriwatɔnba ye ni a bɛ wele ko CMDT ale ko walasa laɲiniw bɛ se ka sabati ko Mali kɔnɔ min ni o ye engrais ale tɔni 264 ko de bɛ jamana kɔnɔ nin waati in na min bilara kami septembre kalo tɛmɛnen sɛnɛkɛlaw ka bolo kan hali ni o y'a sɔrɔ engrais tɔni 497 ni buruburu ko de laɲininen don nin waati in na a ko min ye Dakaro ye ani Abidjan ko olu kɔgɔjidaw la min ni o ye engrais tɔni 40 ye ko o bilalen bɛ yen nka cogoya bɛ ɲini teliya la walasa o engrais bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔ a ko gɛlɛya min ni o bɛ nin waati la engrais ko la ko o tɛ dɔwɛrɛ ye min ni o ye coronavirus ye ni o ye fiɲɛbana ye ale donnen diɲɛ kɔnɔ ni jamana bɛ y'i ka daw tugu k'o kɛra gɛlɛyaba ye engrais siratigɛ la a ko nka fɛn ni o de kan ka boloda walasa sɛnɛkɛlaw bɛ se ka u ka hakɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ cogoya min na walasa laɲini ni o ye tɔni 11,000 sɛnɛkɛfɛn jalaw na ani kɔri 80,000 o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na sɛnɛkɛlaw fɛ walasa Mali bɛ se ka a jɔyɔrɔ sɔrɔ min ni o ye Afiriki jamanaw ye ni o ye jɔyɔrɔ filanan Sahara woroduguyanfan fɛ ani jɔyɔrɔ fɔlɔ ye min ni o ye kɔriko siratigɛw ye. Ni sɛnɛkɛko kibaru bɛ dan siri an ka bi kunnafoni kɛnɛ la an bɛ dugawu kɛ sa ko a k'an bɛn waati wɛrɛ la hakilila jiginna ni baara bɛɛ lajɛlen waliyara ala ni AMAP ani ANCD olu ka bolodiɲɔgɔnma baaraw ye an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn